الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به. رواه مسلم. أبو هريرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ديتنا سوء هجرية باكلاني كمناني أني بيناني أني سبا شهر سوال من هجرة سانكالوتانا بسون يوم مغاني فلاناي. ميلاد النصارى كجاتي بافلا أني مغاني فلا سانكالو دورنا بسون يوم مغاني سباناي. أمبي باكو جيكورني غرفلا مسجد السلام كنو. درس بإمامنا النووي رحمه الله وكتاب كنو رياض الصالحين، باب آداب المجلس والجليس. ko sigiyoro adabu ani siginyogo adabu munun kaka ola. Hadisa folo temena bi hadisa min kalananka wa Nabi Hurairata radiyallahu anhu. Hadisa min Aba Hurairata malaka je kabwama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ka cide kisinin nema baka ko ija qama ahadukum min majlis summa raja ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. Rawahu Muslim. Ciden ko dola kele ni wuli laika shigiyoro la o ko fe shagira kana ede kakani ka shigiyoro ni hadisa Muslim hadisa yumbo. Hadisa nye jogo do iranna shigiyoro jogo do iranna jama dala je yoro mogo min nana ashigira yoro mi aka shigi yoro do anko mogo kanana ko iba wuli iba shigiye ninye adabu fulana minye ale yere tumba ka shigi yoro la haju do nana la wuli la kata haju na sagira kana aka shigi yoro de min shigira e wuli aka shigi abe daga ki wuli ni nade parce que aka shigi yoro do misiri konona bo chogola mogo min nana misiri la jonna asigira yoromi haju nana la nyegenta nana la wuli la kata nyegenna ube haju do nana la misiri dala doya wala bora kata na taro haju ra sagira kana ne ayasor hari mogo min sigira ka sigi yorola adagara ki wuli aka sigi yorodo ciren ko ni mogo min sigira sigi yorola i wuli la o ko fe shagira kana akoy de kakani sigi yoro nye ka sigiye ni hadisa Muslimu yabo. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال: كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قد سمنا جابر بن سمرة ما على جيكابو فلا بمنافع قال: كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم أقول تنكرا تيدن كسيبون لو أنولنا أنا تيدن ما بيت جمال لو سجلنو jalasa ahaduna haisu yantahi
hawshu yantahi andola kelbe sigi yoro de la sigi yoro banna yoro mi andola kelbe sigi yende ni hadisa min fulen ni nye turmije hadisa mbo Abu Dawud ni turmije abu ko hadisa do hadisa min kanyi ni hadisa munu fulen ni nye adabul majlis anna li insana ija dagala ala jama'ati yajlisu haythu yantahi bihi al majlis ni nye hadisa adabu min yiranna ni mogo nana jamana ushigilendo shigi yoro banna yoro mi shigiro ye yoro mi jama shigira ka da yoro mi e ka shigi yende hakaja kana filu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kazalika filu sahabata radiyallahu anhum ninde tunye ciden ka baraye ninye tunye ciden ka sebo ka baraye alaka je kabuma yani la yataqaddama ila sidr al majlis nunana shigi yoro damina yoro ute teme kata shigiye jama shigira shigi yoro banna yoro mi ube shigi yede ube teme ku beta shigi nyefe ninye ciden ka baraye ninye ciden ka sebo ka baraye nulu nana jama shigi lena ulu teme ku beta shigi nyefe ukabara tuntoye illa ija asharahu ahadun bimakanihi wo ni mogomi na anana nyefela ni mogomi nye atigi sugantiana ka parasha yere wulila ka parasha la karasan na shigiye bashite ola aw kana qad turika lahum makanu fi sidr al majlis fala basa wala nyefela la shigiyoro nyefela la na ya soro ye shigiyoro labbe eyede katoyinye ni nana ikata shigiye bashitola ni mogo min nana jama sigira ciden na ka sebo ciden kala da tunte aka sebo kala da tunte ku be teme kata sigi nyafe sigi yoro banna yoro mi be sigi yende fo ko fula dola kele adaga lembe mogo ye ni e nana jama sigira kateme kata sigi nyafe abe daga ye jogo ya fula dola kele jogo ya folo e nana doro do yere be be aka sigi yoro la nyafe ayere wulina yere ye ko karasan na sigiya bashi tale kata sigiye na yere de ye aka sigi yoro sugantiye aya e sugantiya ayere ka wuli ka sigi yoro dima bashi tala e kateme kata sigi fulanna wala uye sigi yoro labbe eyede be sigira ma ya soro sigi yoro do be uyo labbe ede konni karasan nana abe shigiya ni e fana nana kateme kata shigi o shigi yoro la bashi to fana la wa amma an yasuqa al majlisa me ekana ka jama fara wa kaannahu yaqulu lin nas ibtaidu wa ajlisu ana fi sidr al masjid kana e bake ka jama fara katanya fe abe ko mi kala halai bake kaira aye mabo nkateme nkata shigi nyefe فهذا خلاف هدي النبي صلى الله عليه وسلم وهدي أصحابه رضي الله عنهم نمو من كونيين نينكي نيني تشيرين كا كاندا سيرا سوسوليه أني تشيرين كا سيبو كا كاندا سيرا سوسوليه نيني تشيرين كا باراتويه أكا سيبو كا باراتويه كانا إيري كا جما فراني يريه كومبيتا سيجي نيفي أبي كومي باكي كا يرامغولا بيك مابو أي سيرا بلا نبتا نيفي ciden ka kanda sirate ninye sebo ka tabolote ninye wa huwa yadullu ala anna li insan indahu shay'un min al kibriya wa li ijab bin nafs ni mogo minye ninke ninye tamanshenu dalila ye kairana ko yere bonya dobe ela anika kabaire la nimbo odeira summa idha kana rajulu sahibu khairu wa tazkiri o kofe ni emina na kofe na ya soro eye hera made eye mogo min be mogo hakili jigin wa ilmi eye doni ke bagade fa inna makanahu alladhi huwa fihi sayakun huwa sidrul majlis ni enana ishigira yoro mi kofe wode be laba ka ke shigi yoro nyefelay
mogomi ni nana sigi yoro banna yoro mi e ka sigi ye bane na ya soro ye doni ke bagade na ya soro ye mogo nyuma de na ya soro ye mogo de be mogo hakili jigi sigi yoro banna yoro mi ni sigira ye o de be laba ka ke nyefela ye parce que bebe yele makata ima fa sawfa yantajihu an-nasu ilayhi ja takallama ni kumana mogo be nyeshima o aw yashalunahu ija aradu suwalahu ube ni esigira kofe ni doni ke baga mogo bi nyininka nu ba fe ki nyininka bi nyininka kito ka palashila ube nyeshima walihaja kana rasulu alayhi salatu wassalam ninde koso alaka ciden tunkera alaka ewa tanuna kisibaka ija dagal al majlisa jalasa haythu yantahi bihi ni ciden konin nana jama yorola sigi yoro banna yoromi ciden be sigi yende ثم يكون المكان الذي هو فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صدر المجلس وكف نيتشيدن سيغرا يرومي درو اودي بلبا كاكي سيغيرو نيفلاي باسكو بيبي ني ساما وهكذا ايضا ينبغي للانسان اذا دخل المجلس ابو تشوكو كلندلا اكاكا هذا مدني ني ادو نسيغيرو لا وارى الناس قد بقوا في مكانهم فليجلسوا حيث ينتهي به المجلس ne fana nana sigiyoro la be sigilendo enale iya ye mogoshima wule ka bo ka sigiyoro la ka sigiyoro dima awa sigiyoro banna yoro mi isigiye summa in kana ammatu nasi fa haja makanuhu ni eye mogo ye komi mogo to mogo sempulu de ye isigira yoro mi o de ka sigiyoro ye wa in kana min khasati nas men ni kera mogo krekrele undo de فإن الناس سوف ينتجهون إليك هذا ما دو جاكو بون يشيماو ويكون مكانه هو صدر المجلس إسيغرا يرومي ودي بكي سيغيرون يفلاي كذلك أيضا حديث فلان وأنا عبد الله ابن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهوره ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين الاثنين ثم صلى ما كتب له ثم انصتوا إذا تكلم إمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى رواه البخاري. وأن أبي عبد الله سلمان الفارسي رضي الله عنه كارثة من عبد الله فاما سليمان الفارسي ولا كجيك فاما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا كتشيدن كو كسيني نيما با تنونا كسي باكا لا يغتسل الرجل يوم الجمعة تشيدن كو مغوتي تشيتكو جمعدو ويتطهر ما استطاع ni bi yere seneya ishe ko be yere seneya la iyoke min tuhuri masata min tuhuri iyere bese yere seneya chogo la iyo beke wayudahinu min duhunihi na ya soriye mogoye kunshigi bila iye tulu fana ke kamuyi kunshigi fana la puruki kunshigi fana labbe anyaga salen kana to iye kunshigi fana labbe ka tulu ke o fana la aw ya masu min tibi baitihi ube ika sokono na la kasa jala min be i bolo ika sokono ika kasa jala ki yere la summa yakhruju wa kofi bora kata jumala fala yufarraqu bayna isnayni imana kam fula faraka bonyona abena saro kono mo fula faraka bonyona e chogodi enna na mo fula sigile juma kono usigilendo sigi yoro tuche ima ewa woye uni nyogonche kana jaha kwa sigi uni nyogonche kukuro ni moke summa yusalli ma kutiba lahu o kofi alaye min nogo yaye sani alimami kana iyo salli nafilala summa yunshitu ija takallama al-imam
o ko fini almami bake ka kuma ka kutuba kala iyima ku kidda de ima kuma kiden ko mo shite ninke illa qufira lahum ma bainahu wa bainal jum'ati al-ukhra foy ka junubu mission kata wo jumala ani juma min bena junubu mission munum bi soro juma fula kon ewa ni nyogon chala bo ya faye ni mo yen nunu kete hadisa na to ko werela ala be tile saba faraka ka dafa tileta ko junubu mission ya faye juma ni juma ke junubu be ya faye tile saba be faraka ko junubu ya faye ni hadisa bukhari hadisa imbo kazalika aida min adabil majlis abesigi yoro ka adabula tuguni ni hadisa minyira alla yufarrigu bayna isnayn yani yadigu baynahuma mogo kanana ka mogo fula fara ka bonyogo na kore munye ka ukoro kana jakwa sigi mogo ni nyogo nje puru ku koro usigilembu ka sigi yoro la mogo kana ninke fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jakara rajula yatataharra fi bayti yawm al-jumu'ah kire nye ke kofo ke min ba yere sene ya juma do aka sokono o yedi hin abe tuluke aka kunshigila o ya kuju min tibi ahlihi abe aka musoka kasa jalando takaka yirela no seminu ko tibi ahlihi min tibi baitihi o be hadisa kono ne tibi ahlihi o fana nana hadisan na to dorela iyere kam musoka kasa jala min be iyo o dota kaki yerela summa yati ila aljumu'ati o ko feina na jumama la yufarru bayna isnaini ima mogo fula fara ka bo nyogo na ka sigi uni nyogo nche jakwala wa yusalli ma kutiba lahu hatta yahduru al-imam alay hakim min nogoyayye alay nafil hakim min sabiye iyo salli sani al-imami kana fa innahu yaghfiru lahu ma bayna al-jumu'ati ما بين الجمعة والجمعة الأخرى وفضل 3 أيام كتا جمعة فوق الجمعة وري على بو جنوبو يا فايه كتلي سبا فراكا فدل ذلك نيا يرنا على أنه ينبغي للإنسان يوم الجمعة كو أكاك هذا مدين الجمعة دون أن يتطهر والمراد بذلك الاغتسال akaka hada made juma do ki yeresene kore munye kiko lianna qusul al jum'atu wajibun parce que juma koli ye wajibi de wa ya sam man lam yaqtasir illa li darura mogo be junubu soro ke min ni ba fe kata juma la juma do ni ma ko ibe junubu soro fonna ya soro darura de yi bali koli la ni fule don ka ba ka kuma do de iya do juma koli sosoli bala don ke ba woni nyogonce kuma fula bala don ke ba fancama ko mi majhabin nani don ke ba fancama wulu tara ko juma koli e sunna de ubu kadella ke munye derila chama adoye ya ayyuhal ladina amanu janudi lis-salati min yawmil jum'at fashaw ila zikrillah wa zaru libayya ukadella tayro kira jumae ko alakum mu'minun ni salli welela juma do aye sanni fere bila akata juma la ko ala ma polifo ko aya in kono ko koli mafo ko ala ko akata juma de la ani hadisa do ko ciden ko man tawadda yawmal jumu'ati fa biha wa ni'mati wa man ightasala fa qusuru huwa afdal ko ciden ko juma do ni mo mi nye salli ji takata juma la afule anyana ni kora ko koli de kany anu ka hadisa do yedde la ka hadisa do ko ciden ko man tawadda yawmal jumu'ati fa hasana al-wudu'a summa atali jumu'a ni hadisa na chogo dola ko ciden ko ni mo min sallijita juma don o ko fe ina na jumala imam mo fula fara ka bo nyogona iye fen salli ala ye min no yaye ko kata juma ko juma wala labi ka jurbu yafa ko hadisa fana ko ciden ye salliji de fo ko ciden ma koli fo ala kul hajjam doni ke ba fan jaman baka ko juma koli ko sunna de do mais doni ke ba do baka ko wajibi de do ulama ul muashirina an ka wakati doni ke ba be munun do ko wajibi do
Sheikh Albani baka ko juma koli wajibi Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah ale baka de ko juma koli wajibi o de ya to ya ka wajibi fo aka sarhu kono ya munun baka ko juma koli wajibi de ale wulu dode ko juma koli wajibi de ko ni mo min ma juma koli ke ko ibe junubu soro parce que wulu fana yukadde lay ke munye ya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam قال غسل الجمعة واجب على كل محتلم وفنا كدل لفله ko ciden ko juma koli wajibi de balighu be ka muhtalim kore munye cemi shugura konni muso jera sogoyin kono ishigura ko ni muso jora la wajibi orela ibalighu yara bo ko ciden ko juma koli wajibi de balighu ka ulu fana kadel ninde me jamhuru chama min ko juma koli sunna uyenni jabi ko wajibi min fulene ye ko akoro de ko juma koli sunna ka gele ko sunna gele ni mutaakid ko wajibi kore de ka gele yayka ko paske ko ewa mumba bo wajibi yala kunni hadisan na chogo min fulene ye wajiba la kulli muhtalimi ko afora ka fara hadisain ka kunni mugomi niye kasa jalanki yerela iyi gesheke ko wajibi fule ka fo geshe fora kasa jalan ko fora ko ulu fana te wajibiye ko obayira ko li fana te wajibiye ko wajibi min fora hadisa kono ko akoro de dro a sunna ka gele ika sunna gele ndo ika munun ko wajibi to yenni hadisa jabini ode a munun fana ko wajibi da komi nyemmin fo bulo semino albani nunu o ko cide nyere ay mogote arabu kando ka cide mbo ay arabu kan gele nde fo ko kusulul jumatu wajibu ala kulli muhtalimin ko ambo yele macogodi ko bo wajibi ka aya ka kuma gelende fo ko juma koli ye wajibi de balighu ka ambo yele macogodi ko ciden kante wajibi ma da kambe sunna gelende ma wala wode ya to fana ko juma koli wajibi buno semini tumbode ka wode ya to haraka kalande ko nkabba hasurela ka kalande unyar ko buno sumin ko juma koli tun ka gela ma ko sobe ko nene nana saudiya togo teta juma labara na mako har na be jide kalaya ateta juma labara na mako parce que le bolo wajibi do ni ma ke be junubu de sorofoni darura ya anni ala kulli balighi ko hadisa illa nyine munye ko be balighu kelen ka fa kullu balighu yati ila li jumu'ati ko balighu ni bena jumala fa innahu yajibu alayhi an yaqtashilu ko awajibi raika ikiko illa yaqafa dararan funni sirana ko tora do binisro aw la yajid ma ubni majisro daray munye na yasru mu'mi bana do de be ela sirana nin kora kombeta jumala ko limbe tora do lashimma ube jide tembolo nimbe ko ako olaweta ye darurai ebe sikata jumala harin ni mako kama law kana masalan bi ghariyati wa huwa musafiru akum misalila ni ebe dugu dola eye tama dende e dunaye ebe dugu dola warada yusalli al jumu'ati mahum iya lanyini ko ibe juma salli ka fara dugu deunka wala mu yajin makana yaghtasilu fihi ema yuro soro ibe ko yoromi fa haja yasqutu anhu nintigla mo ko libbinna kabo eka لقوله تعالى ألك كما قصو لا يكلف الله نفسا إلا وسعها على تنين بلا فينا يتسمين قرون كذلك أيضا أبو تشوكو كلنا مما يسن ni sunna do juma do anyu dahin wa zalika idza kana lahu sharu ras juma do sunna do kanunendo ikatulu ikado mu me akode ni kun shigibe mo minna fa innahu yadhinu rasahu wa yashlihuhu hatta yakuna la ajmali hali ni kun shigi bela tulu mu ikun shigila ikika kun shiginye ikacenye kun shigila halakanye wa min zalika aida yalbasu ahsana shiyabihi abe juma tali adabula asunnaula ika fini nyuma undo wa min zalika aida abe juma ka sunnaula tugune anyata sawaka yaqussuha bishiwaki lijumwa walaysa shiwaku liadi abe juma ka sunnana kadabula
ika gese kere kere lenke gese kida gese juma kama ka gese do ke juma kere kere ka juma kere kere ni da gese li do min ni ka lada da gese te kelenya ka juma don kere kere ni gese ni ki da ko wali haja ko ninde koso law anna li insana istamala fi yawm al jumati al fursata allati fiha tathhir al fami la kana hajan hasanan wa jayida akun nin koso juma don har ni mo min ye borosu ke ki da ko puri ki da senaya ko o kanyi kosobe juma don o kanyi kosobe o min zalika yataqaddama ila al masjid abo chogo kala juma adabula ikana misiri la jonna fa inna man raha fi sati al ula fa kanma kharaba badana parce que juma don fule ni mo min nana juma wakati folola juma kono ika misaliya baraji be ko min niye nyame sadaqati wa man raha fi sati saniya fa kanma kharaba baqara ni mo min nana juma eri fulana abe ko min ye misi sadaqati ika baraji wa man raha fi sati salisa fa kanma kharaba kabasa aqrana ni mo min nana juma eri sabana ika baraji be ko min ni min ne saga jigi sadaqati min ka giru dafalendo wa man raha fi sati rabi'ati fa kanma kharaban dajaja ni mo min nana juma eri nani na abe komi baraji be komi ni mo min yese sadaqati o man raha fi sati al khamisa ni mo min nana juma eri duruna fa kanna ma kharaba baydan abe komi yese fando de sadaqati o man ata bada dughul al iman fa jalasa lahu ajru la fa laysa lahu ajru taqaddum men ni mo min nana juma lade al mami dolen kofe juma kono kata mimbar da ko abuta kituba kala almami ko ni donen ko fe misirila ni mugo min nana o wakati de baraji munun fula ka fo kana jonna baraji munun fula ka fote e sente nununa walakin lahu ajru li jumu'a me juma nyere salli baraji biyede lakin ajru taqaddum haruma minhu ni minye na jonna baraji ikumantira wala ni almami ko ni donna kana kutuba kala donna ka yele mimbarika ni mugo min nana o wakati de na jonna baraji munun fule ni nye e sente nununa juma salli ko ni baraji bo soro parce que malikaw de be juma dawula juma don nu be tego sabe ni mugo munun nana jonna mais ni almami donna ka yele mimbarika don malikanu nunu fana be gafew uba pro sebeli be jo gafo be pro ibe juma salli ko ni baraji soro minna jonna baraji sentola wa kashiru minan nas nasallallahu lana wa lahum lihidayah akom mugo chaman be mugo lambe ala delala kanu kanda laysa lahum sughlu fi yawm al-jum'ah sughla shitu bolo juma do o ma jalika tajiduhum yaqudu fi bayti aw fi suqihi biduni ayi haja wa biduni ayi sababu akom mugo do be soro juma do sughla tu bolo de me yiba soro be sika ka sokono o be sika ka sugula ka soro hajute ka soro sababu te walakin shaytan yasbitahu min ajali an yafuta alayhi hajil ajrul ajim me shaytane de ba tigilla sabatiye kasumaya fok nim baraji baw beta kato fa badir min hin tatla usams ako iki teleya de pinitile bora jumajo iteliya waqtasil watanajjaf ikakko iki yere seneya walbas ahsana shiyab ikafini nyumaundo watatayyab ika kasa jalanki yirela wataqaddam ila almasjid ikana jonna misirila ni nana jonna misirila wa sallama sha Allah ni alayya millati ge juma kuni bo salli wa akhra alquran ila an yahdura al-imam ikika qur'ana kala fo al-imami kana ninde nyino hadama de fe e wa salafu salihu tumbo o chogodela de pinitile bora doro salafu tilela de pinitile bora doro do be ko kata sigi juma de kono juma do fo kata juma jigi donc o de nyino ni hadama de haju ti bolo sugula fenti bolo ikata juma la jonna ikiko ki yere senea ka kasa jalan ki yere la ka fini nyuma undo ikata juma la jonna o de kanyi wa kazalika aida min adabil juma abe juma ka adabu la tuguni alla yufarriqu bayna isnayn kana mughfara faraka bo nyogona yani la tati bayna isnayn tadkhulu baynahuma wa tadiqu alayhima e kana na jumala mughfara sigilendo e nyate wola ye
ika forose kata jakwa shigi uni nyogon ce ku koro kana oke amma law kana hunaka furujatu fa haja laysa bitafriqi mais ni nana eye wodo de soro mo fulani nyogon ce shigi yoro de be i sigirai ninte ko ye mo faraka bo nyogona lianna hajeni li sinaini huma la jayni tafarraga parce que mo fulan min sigilende wulude farla ka bo nyogona ni eye wodo sere sigira bashi tika ola parce que wulu fulade farla ka bo nyogona haja min al inzai me kana usigile e nyate wola ka jakwa ka sigunu nyogon ce ku koro ni nyeto nyolide wa gadi ara nabi sallallahu alaihi wasallam rajula dondola ka ciden to minbari ka be kutuba kala ayece do ye misiri kono yatakarta irhab yawm al-juma abake kam mo kan digi na bette me ko be shigi yoro nyinina o ya soro ciden bake kutuba kala fa qala lahu ciden ko may jilis fa gadi ajaita ciden ko shigi ye mo toro ayatum minbari ka ko ce may be yoro mi shigi ye mo toro kullu hadhihi min adab al-hudur ila al-jum'a nunum bim be fulene na nyufo ni hada madembe na jumala nali adabu de yen nonunya wallahu al-muwaffiq وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لرجل أن يفرق بين الاثنين إلا بإذنهما رواه البخاري. وأن عمرو بن شعيب عن أبو داود أن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولك تشيرك سنما باكا قال قل لا يحل للرجل كتشيرم كتدك تشيري على كتنونا كسبك دتك تشيري أن يفرغ بين إثنين إلا بإذنهما ikana mogo fula fara ka bo ɲɔgɔnna fo nu fula jɛnanaye ni hadisa min tɛmɛna u bɛ ɲɔgɔn giriya de u bɛ ɲɔgɔn sɛnbɛntiya de ka ɲɔgɔn tafsiri ya nija jita wajarita shakhsaini jalasa ahaduhuma ila jambil akhar fala tafruqu bainahuma ni nana mogo fula u sigira ɲɔgɔn kɛrɛfɛ e kanu fara ka bo ɲɔgɔnna illa ija ajana laka fi haja funni fulare jenani ninye koikate imma ijinan bil lisani yani jagala ahaduhuma tali jilsuha huna yadu hadisa fulo koy kana sigi mi hadisa fulana nana ka faran fanshiyati ni mogo fula sigilembe nyogon kerefe e kana jako sigi muni nyogon je fonnu yere ye jendima nu ya jendima ka jendima ni ewa nenye ube ka jendima ni la halai ka jendima ni lenye o ye chogo dumai nu dola kelen ko krasa na shigiya jendirima uba madima nu dola kelenye jendima ube fula ye jendima ko na shigiya ko ika shiguni nyogonche bashite ni na jendirima ni nenye au bil fi'l ube ni jendirima bil fi'li ni kewale بأن يتفرغ بعضهم عن بعض وفلا شغله ويو ما بونيغنا إن على دونو فلا شغله نيغون كريف ويو ما بونيغنا هر نو ما كما نينكي ولي بمونيرا ناشديا نيني كجين ديما نيكي ولي إشارة إلى أنك تجلس بينهما نو فلا فرلا كبونيغنا درو نيني كوريا دي كويكا شغوني نيغونچه وإلا فلا تفرق بينهما men ni nunun fula dola kelente kanu fara ka bo nyogona de lianna haja min suili adabi numa jendu maka jakwa shigi ni nyogonche oye jogo ya de ija qulita tafassahu niko aye yurwali da aye mabo nyogona o min al ajayiyati ija jalasita wa dayaqita alayhima abe torali la ni sigira dro ubu fula koro o ye tolarite mais ni kuma aye mabo nyogona aye fere nu mar bora nyogona isigira bashi tola de mais ube wiye jendi na shigi bashi tola ube uyere parala ka bo nyogona pour ka shigi bashi tola ne kanana jakwa shigi unu nyogonche ku koro o ye toralide
وفي الرواية لأبي داود لا يجلس بين الرجلين إلا بإذنهما. ونيك حديثين دافا أبو داود كاي رواية لا كان شيغي مغو فلان نيغونجي فونو فلا جناناي كويكا شيغي نيغونجي وأن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن من جلس وسط الحلقة، رواه أبو داود بإسناد حسن. فلان نونم بحديث كلمة. وفي وروي الترمذي عن أبي مجلز أن رجلا قعد وسط حلقتي فقال حذيفة ملعون على لسان محمد صلى الله عليه وسلم، أو لعن الله على لسان محمد صلى الله عليه وسلم من جلس وسط الحلقة. قال الترمذي حديث حسن صحيح. وأن حذيفة بن يمان رضي الله عنه قد سمع حذيفة بن يمان ملك جيكابواما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كتير كسني نما باكا لا من جلس وسط الحلقة كتير نمو دانغا مين بشيغي جما كوريلين جيلا أي أسرو مغو كوريلا ككنة توني نيغونجي إما يكنة توني نيغونجي مغو دودي شيغلين بوچه obaki kakuma be korila la munyesile mbama ni ekana ekateme touka kata sigi chamancela ko chide nyi danga munna ni etemena kata sigi chamancela obeke sababu ye uluye mimbila u chamancela nu korila la nu ba lame ebe do unache ulutaye ani fana adabu baliya do abe komi ibayira ka fo fasamanta be eye uluka mi ala kulli halin balmo ni hadisa fula min fuleni nye Cheikh Albani konni hadisa nunun la fulendo akonni hadisa la fulendo daifu abi dauda kono akonni hadisa la fulendo afulana ube turmiji kono abi mili jaj anna rajula qada wasta halqat ko cedo nana jama korile kashigi uchamancela faqala hujayfatu ko malunu ala lisani muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ninche fulede ni ndangalendo ala kachiden nenka aw lana allah ala lisan muhammad sallallahu alaihi wasallam man jalasa wasta al halqati ube ako hujayfata ko alaye mugodanga muhammadun nenka mugommin ni sigira jama korile ni sigira uchamancela ko turmiji hadisai mbo ko ako hasanu sahihu me hadisai la fulendo Sheikh Albani yenni hadisai la وعن أبي سعيد الخضري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خير المجالس أوسعها، رواه أبو داود بإسناد صحيح على شروط البخاري. وحديثا من فنت من الدو منو يهرا كنيا ko jama korile wiye mo kelem bilunya be kumunu nyogonche e kanate me kata sigi chamancela parce que ibe do wuni kuma kelache ube ibake ku yereta uka ku yere fasamantuka bawa ko fo ni mfana ni jendirima ko e nana i jora ima sigi roye a uko mateme ika sigi chamancela ke nu ye jendima ko ikateme kata sigi ni tara sigi dangatika ni fanala ni jende direma wede mununye hadisa kenaya wa nabi sayyidina khudra radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisa min abashir khudri malaka je kabwama ko alayya me ciden makisini nema baka yaqulu ciden ba fo khairul majalisi aw sawha ko sigiro njuma sigiro minna yurwalendo wa mimma yanbaghi fil majalis aidan takunu wasi'a فإن شاءت المجالس فإن شاءت المجالس من خير المجالس
sigi yoro adabu fana abe baroke yoro me abe sigi yoro me akaka na sheba la akake yoro ferelenye akake yoro yuruwalenye parce que sigi yoro yuruwale hera bo odela komi tire nya fo chogo mi khairul majalisi awsawha ako sigi yoro nyuma sigi yoro mi yuruwalendo لأنها إذا كانت واسعة حملت أناسا كثيرين parce que ni sigi yoro ferelenda yuruwarendo abe mugo chamanta wasara fiha inshiraha wa sha'atu sadri ni mugo sigilembe u ferelembe to dusukun ferelembe to wa haja la hasbil hal min nimbe kata hada madenyire kala halama qad yakunu ba'du nas qad yakunu ba'du nas hujaru baitihi dayiqa mugo do be sekake e kaso baro yoro min bo salam min bu bolo kaso la ba sura korelendo lakinni jaa amkanati sha'ati fa huwa ahsan iba suru mugo do be e kala hala sababula ikase sabo ikalla hala sabar salam min bi bolo akorelendo silamiya ja ko ta bila ikawo kommi seti ja ko ikake saru yoro walenda nimbe kata ni mugo kelenkele kala halade mugo do be sekake salom mimbe e bolo akorolendo ayuru walente qad ya ewa lakinni jaa amkanati sha'atu fa huwa ahsan me na yasuru e be sekai ewa ika salo nyuruwa ube e ka soko ne be seka balo yuro dira ni nyuru walendo ode kanyi me ni seko de tala ise minye ode bi bolo bashi bi kawa me nika al halala ni be seka yuro ode kanyi لأنه يحمل أناسا كثيرين ولأنه أشرح للصدر parce que yoro walen de be mo chamanta yoro walen mo dusukun ferelen be to ode kono meni hada made yoro korole no mo la dro dusukun be korode men ni yoro ferelen da be mo chamanta mo sigile dusukun yoro walen be to wallahu al muwaffiq وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وأن أبي برجة رضي الله عنه قرسم من أبي برجة ملك جيكب وما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أبي هريرة وأن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس في مجلس فكسر فيه لقطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه أبو هريرة ko tiden ko kisi nema baka ko ni mogo min sigira sigiyoro la baro yoro la i ka kuma cayara ye ni b'a fɛ ka wuli sani ka wuli i k'a fɔ subhanaka seneya bɛ ye n tigi ala allahumma wa bihamdika n tigi ala an bɛ e ala tanu ashhadu an la ilaha illa anta n bɛ seereya kɛ bato fɛn si tɛ min ka bato cɛ ni ala kelen pewu tɛ astaghfiruka wa atubu ilayka mbe e ala yafa deli mbin sage kata e alama kiden ko mogo site sigi baro yoro la ni ka kuma be cayaye sani ka wuli ni ye nin do wi info illa qufira lahum ma kana fi majlisihi jalika fo e ye junubu kuma ni mana kuma munun fo e ko ala bulu yafa ye batar kuma munun fo ko lu be yafa ye ni ye nin do fo turmijire hadisa imbo qala hadisu hasanu sahihu hadisu fulana de be faranninka وعن أبي برزة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بآخرة إذا أراد أن يقوم من مجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك فقال رجل يا رسول الله إنك لتقول قولا ما كنت تقول له فيما مضى فقال ذلك كفارة لما يكون في مجلسي رواه أبو داود ورواه الحاكم
في مستدرك من رواية عائشة رضي الله عنها وقال صحيح إسناد. والنبي برجة رضي الله عنه قال سمع نبي برجة ملك جيكبواما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ko ala ka ciren tun kira yaqulu bi akhirati ja arada an yaquma min al majlis abe ko min aywa jogo min fulen ni sigi yoro jogo min fulen ni ciden nye nyamarle kenay asunna sabatira ni ciden kan nyamari kanye asunna sabatira ni ciden ka kewale donc ni nya ka kewale ko ciden yere tun kera kisini nema bakana ye baroke yorola barol laban na ba fi kawuli ciden ba fo subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka ko ciden tum bennin fo na ye baroke yorola barol laba sana kawuli ko ciden yere tum bennin do fo fa qala rajulu ya rasulullah cede ko alaka cide innaka la taqulu qawla ma kunta taqulu fi ma mada ako cide e bake ka kuma do fo sisa e tunten nin kuma fo ka koro qala jaka kafaratun lima yakunu fil majlis ciden kun nin kuma ye fen abe fende touche ko munun keri bolo balo yorola nin kuma foto abode touche kaboila hadisa abu dauda ya hadisa imbo ani hakimu fil mustadraki min riwayati aisha radhiyallahu anha wa qala shaykhul isnadi ninya adabu min nyiranna bafo nin dawude mako kafaratul majlis nin mo ye baroke yorola ni ba fe kawuli ibe nin dawude fo ko munun temene bolo baro yoro ina alabu ya faye bafo nin de makafaratul majlis men balmo mun lada ba awun bolo ni aw sigira yorola akera saba fe kayre nyode de ke ube ye mo wole dumunu de la ni ube kuma damuna no ba fe kelen ka dowke ube aye fatiyata lesirite nunna dinala mogo ye nyogon dala je yorola sana ka kuma damina ko kelen ka dowke to ba fo amina della taala ciden ka bara ta kono te sebo ka bara kono a ube aw tara erenyan dola uba tara kuma dola atila to aye dowke kelen ka dowke to ka fo amina della masabatala de lama sabatala de abena nyefe ko ni ciden ko ni mogo sigira sigiro la ni ala ima ala ko suma nagasi baw bolo o bena sarhu la nyefe bo o jikuru fo chogo o bure o seminu bena kumo oka me majlisu ko ni sigiro ni baro yoro ko ni na abe sigira sigiro wala adamina to kelenka do ko be anka fatiha ta folo sanan ka kuma damina lesirita ulula kele afulana nautila la kelenka do ke ube aye fatiha ta ke sanan ka chari della taala akelen kele ni asigira sigiro la naba fe ka wuli doro kafaratul majlisin ke kelen kele kanin do fo ine enkoro aka wuli uye lejina daima nyininka lejina tu daima bumbaji na ka jama uyu nyininka mogo do de do aye dumuni tobi ka mogo wele ku kana dumuni ke dumuni nduni kofe aye kelen sugantiya ko karasa duwawu ke ale ba ke ka duwawu ke jama ba fo ko amina ko be togodi u ko lesirite ni na ciden ka tabolo la lesirita la sebo ka tabolo la ko lesirite ni na dinala bidiya de do lesirita la u ko min sabatira ciden bolo ni ye dumuni ke mogo fe i wulito i ba fo barakallahu barakallahu fikum barakallahu fima arjaqtahum barakallahu fima arjaqtahum wa ghafara lahum warhamhum barakallahu fima arjaqtahum wa ghafara lahum warhamhum ko ibe ninde fatigi ciden ko niye duwawu ke niye dumuni ke mogo fe i ka fo barakallahu lahum fima arjaqtahum wa ghafara lahum warhamhum ciden ko ikanninde fo ube ko hadisa wore be ciden ko ni mogo min ni ewa ye suntige mogo fe ko ciden tumba fo aftara indakum shayimuna wa akala ta'amakum al abraru wa sallati alaykum al malaikatu
ko nunu na ɲɔgɔnna dumuni yɛrɛw la i bɛ nunu de fɔ mais minnu bɛ kɛ ɲɛlɛmana ka sokura to e yɛrɛ bɛ duwawu min ka tigɛ o duwawu ka i ka taa mais ka o fana kɛ a dama jama duwawu de kelen ka duwawu kɛ tɔw b'a fɔ amina lezina dayima ɲininkara ko lesire t'a la biriya dɔ ciden ma kɛ a ka sɛbaw ma kɛ donc kafaratil majlisi filɛnin dɛ gɛrɛ wula sigiyɔrɔ wula na a sigira ye kumaw cayara ye n'a bɛ wuli kelen kelen wulitɔ i bɛ nin duwawu fɔ ni yɛrɛ وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت بالا دون فساد سين كجا دوني أبانا هذه سين كجا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به رواه مسلم. أبو هريرة بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيتنا سوء هجريا باكلاني كمناني أني بيناني أني سبا شهر سوال من هجرة سانكالوتنا بسوني ومغاني فلاناي ميلادي نصارو كجاتي بافولا أني مغاني فلا سانكالو دورنا بسوني ومغاني سباناي أمبي باكو جيكورني غرفولا مسجد السلام كونو درس بإمامنا النووي رحمه الله وكتاب كونو رياض الصالحين باب آداب المجلس والجليس وشيغي يورو أدبو أني شيغي نيوغو أدبو منون كاكا ولا حديث فولو تمنا بحديث من كلانانك وأن أبي هريرة رضي الله عنه كارثة من أبا هريرة ملك جيك وما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا كتيد كسن النما باكاكو إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به رواه مسلم جيرين قد دولا كله نيولي لايكا شغيرو لا وكوفي شاگرا كنا إدكا كنيكا شغيرو ni hadisa muslime hadisa yumbo hadisa nye jogo do iranna sigi yoro jogo do iranna jama dala je yoro mogo min nana asigira yoro mi aka sigi yoro do anko mogo kanana ko iba wuli iba sigiye ninye adabu fulana minye ale yere tumba ka sigi yoro la haju do nana ala wuli la kata haju ina na sagira kana aka sigiyoro de min sigira e wuli aka sigi abe daga ki wuli ni na de parce que aka sigiyoro do misiri kono na bo chogola mogo min nana misiri la jonna asigira yoro mi
haju nana la nyegenta nana la wulila kata nyegenna ube haju do nana la misiri dala doya wala bora kata na tara hajura sagira kana ne ayasur hari mugomin sigira ka sigi yorola adagara ki wuli aka sigi yorodo ciren ko ni mugomin sigira sigi yorola i wulila o ko fe sagira kana akoy de kakani sigi yoro nye ka sigi ni hadisa muslimu yabo وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قد سمنا جابر بن سمرة ما على كجكبو فلا بمنافع قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم أقول تنكرا تيدن كسيبون لو أنولنا أنا تيدن ما بيت جمال لو سجلنو جلس أحدنا حيث ينتهي أندولا كلبي سجي يورو دلا سجي يورو بنا يورو مي أندولا كلبي سجي يندي ni hadisa min fulen ni nye turmije hadisa mbu Abu Dawud ni turmije abu ko hadisa do hadisa min kanyi ni hadisa munu fulen ni nye adabul majlis anna li insana ija dagala la jama'ati yajlisu haythu yantahi bihi al majlis ni nye hadisa adabu min yiranna ni mogo nana jamana ushigilendo shigi yoro banna yoro mi shigiro ye yoro mi jama shigira ka da yoromi eka shigiyende hakaja kana filu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kazalika filu sahabata radiyallahu anhum ninde tunye ciden ka baraye ninye tunye ciden ka sebo ka baraye alaka je kabuma yani la yataqaddama ila sidril majlis nunana shigiyoro damina yoro ute teme kata shigiye jama shigira shigi yoro banna yoro mi ube shigiye de ube teme ku ute teme ku beta shigi nyafe ni nye ciden ka baraye ni nye ciden ka sebo ka baraye nulu nana jama shigilena ulu teme ku beta shigi nyafe ukabara tuntoye illa ija asharahu ahadun bimakanihi wo ni mogomi na anana nyefela ni mogomi nye atigi sugantiana ka parasha yere wulila ka parasha la karasa na sigiye bashite ola au kana qad turika lahum makanu fi sidr al majlis fala basa wala nyefela la sigiyoro nyefela la na ya soro yesigiyoro labbe eyede katoyinye ni nana ikata sigiye bashitola ni mogo min nana jama sigira ciden na ka sebo ciden kallada tunte aka sebo kallada tunte ku be teme kata sigi nyafe sigi yoro banna yoro mi be sigi yende fo ko fula dola kele adaga lembe mogo ye ni e nana jama sigira kateme kata sigi nyafe abe daga ye jogo ya fula dola kele jogo ya folo e nana doro do yere be debe aka sigi yoro la nyefe a yere wulina yere ye ko karasan na sigiya bashi tale kata sigiye na yere de ye aka sigi yoro suganti ye aya e sugantiya a yere ka wuli ka sigi yoro dima bashi tala e ka teme kata sigi fulan na wala uye sigi yoro labbe e yede be sigira ma ya soro sigi yoro do be uyo labbe ede ko ni karasan nana abe shigiya ni e fana nana kateme kata shigi o shigi yoro la bashi to fana la wa amma an yasuqa al majlisa me e kana ka jama fara wa kaannahu yaqulu lin nas ibtaidu wa ajlisu ana fi sidr al masjid kana e bake ka jama fara kata nyefe abe komi kala halay bake kaira aye mabo nkateme nkata shigi nyefe فهذا خلاف هدي النبي صلى الله عليه وسلم
وهدي أصحابه رضي الله عنهم نمو من كوني نينك نيني تشيدن كاندا سيرا سوسوليه أني تشيدن كسيبو كاندا سيرا سوسوليه نيني تشيدن كباراتويه أكا سيبو كباراتويه كنا إيري كجمع فراني يري كومبيتا سيجي أبيكم يباك كايرا مغولا بك مبو أي سيرا بلا نبتا نيفي تشيدن كاندا سيرا نيني سيبو كتابولو نيني وهو يدل على أن الإنسان عنده شيء من الكبرياء والإيجاب بالنفس نمغم من ينك نيتا منشن الدليل كايرانا كو يربونيا دوبي إلا أنك كبائر لا نمبو أديرا ثم إذا كان الرجل صاحب خير وتذكير وكوفي نئمنا نكوفي na ya soro eye hera made eye mugo de mugo mimbe mugo hakili jigin wa ilmi eye doni ke bagade fa inna makanahu alladhi huwa fihi sayakun huwa shidrul majlis ni enana ishigira yoro mi kofe wode be laba ka ke shigi yoro nyefelay mugo min ni nana shigi yoro banna yoro mi e ka shigi e ban na ya soro eye doni ke bagade na ya soro ye mugo nyuma de na ya soro ye mugo de be mugo hakili jigi sigi yoro banna yoro min ni sigira ye o de be laba ka ke nyefelay parce que bebe yele makata ima fa sawfa yantajihu an-nasu ilayhi ja takallama ni kumana mugo be nyeshima o aw yashalunahu ija aradu suwalahu ube ni esigira kofe ni doni ke baga e mogo bi nyininka nu ba fe ki nyininka bi nyininka kito ka palashila ubenye shima walihaja kana rasulu alayhi salatu wassalam ninde koso alaka chiden tunkera alaka ewa tanuna kisibaka ija dagal al majlisa jalasa haythu yantahi bihi ni chiden konin nana jama yorola sigi yoro banna yoromi chiden be sigi yende ثم يكون المكان الذي هو فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو شدر المجلس وكوف نيتشيدن شيغرا يورو ميدرو اودي بيلابا كاكي شيغيورو نيفلاي باسكو بيبي ني ساما وهكذا ايضا ينبغي للانسان اذا دخل المجلس ابو تشوكو كلندلا اكاكا هذا مدني ني ادو نشيغيورو لا وارى الناس قد بقوا في مكانهم فليجلسوا حيث ينتهي به المجلس ne fana nana sigiyoro la be sigilendo enale iya ye mogo shima wuli ka bo ka sigiyoro la ka sigiyoro dima ewa sigiyoro banna yoro mi isigiye summa in kana ammatu nasi fa haja makanuhu ni eye mogo ye komi mogo to mogo sempulu de ye isigira yoro mi o de ka sigiyoro ye wa in kana min khasati nas men ni kera mogo kerekerele undo de فإن الناس سوف ينتجهون إليك هذا ما دو جاكو بون يشيماو ويكون مكانه هو شدر المجلس إسجرا يرمي ودي بكي سجيرون يفلاي كذلك أيضا حديث فلان وأنا عبد الله ابن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهوره ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين الاثنين ثم صلى ما كتب له ثم انصتوا إذا تكلم إمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى رواه البخاري. وأن أبي عبد الله سلمان الفارسي رضي الله عنه قال سمن عبد الله فاما سلمان الفارسي ولا كجيك وما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا كتشيدن كو كسيني نما ولا كتنونا كسي باكا لا يغتسل الرجل يوم الجمعة كيدن كو مغوتي تشيتكو جمعة ويتطهر ما استطاع
ni bi yere seneya ishe ko be yere seneya la iyo ke min tuhuri masata min tuhuri iyere be se yere seneya cogo la iyo beke wayudahinu min duhunihi na ya soriye mogo ye kunshigi bila iye tulu fana ke kamuyi kunshigi fana la puruki kunshigi fana labbe a ɲagasalen kana to iye kunshigi fana labbe ka tulu ke o fana la aw ya masu min tibi baitihi ube i ka so kɔnɔna la kasajala min bɛ i bolo i ka so kɔnɔ i ka kasajalan k'i yɛrɛ la summa yakhriju o kɔfɛ i bɔra ka taa juma la fala yufarraqu bayna isnayni i mana ka mɔgɔ fula fara ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛna saraw kɔnɔ mɔgɔ fula fara ka bɔ ɲɔgɔn na ye cogo di e nana mɔgɔ fula sigilen juma kɔnɔ u sigilen don sigiyɔrɔ t'u cɛ i ma ɛwa wo ye u ni ɲɔgɔn cɛ kana jaakwa sigi u ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔrɔ n'i m'o kɛ summa yusalli ma kutiba lahum o kɔfɛ ala ye min nɔgɔya i ye sani alimami kana i y'o salli nafila la summa yunshitu ija takallama al-imam o kɔfɛ ni alimami b'a kɛ ka kuma ka kutuba kalan i y'i ma ko k'i da de i ma kuma ciden ko mɔgɔ si tɛ nin kɛ illa qufira lahum ma bainahum wa baina al-jum'ati al-ukhra fo i ka junubu misɛnw ka ta o juma la ani juma min bɛna junubu misɛn minnu b'i sɔrɔ o juma fila ni ɲɔgɔn cɛla b'o yafa ye ni mɔgɔ ye ninnu kɛ ten hadisa n'a cogo wɛrɛ la ala bɛ tile 3 fara kan k'a dafa tile 10 ko junubu misɛn yafa ye juma ni juma cɛ junubu bɛ yafa ye tile 3 bɛ fara kan ko junubu yafa ye ni hadisa Bukhari hadisa in bɔ kadhalika ayda min adabil majlis abe sigiyɔrɔ ka adabu la tuguni ni hadisa in min yira alla yufarriqu bayna isnayn yani yadiqu baynahuma mɔgɔ kana na ka mɔgɔ fula fara ka bɔ ɲɔgɔn na kore mun ye ka u kɔrɔ kana jaakwa sigi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour k'u kɔrɔ u sigilen b'u ka sigiyɔrɔ la mɔgɔ kana nin kɛ فإن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر رجلا يتطهر في بيته يوم الجمعة كيدن يكي كوفو كي من با يرسنة يا جمعة دو أكا سوكونو ويدهن أبتلوك أكا كنشيلا ويأخذ من تيب أهله أبي أكا مسوكا كسا جلان دو تاكاكا يرلا نسمين كو تيب أهله min tibi baitihi o be hadisa kono ne tibi ahlihi o fana nana hadisan na cogo do de la i yere kam muso ka kasa jala min be i o dota ka ki yere la summa yati ila aljumuati o ko fe nana jumama la yufarru bayna isnaini ima mogo fula fara ka bo nyogo na ka sigi uni nyogo nche jakwala wa yusalli ma kutiba lahu hatta yahduru al-imam alay hakim min nogoyayye alay nafil hakimin sabiye iyo salli sani alimami kana fa innahu yaghfiru lahu ma bayna al-jum'ati wal jum'ati al-ukhra wa fadlu salasatu al-ayam kata juma fo o juma wore ala bo junugo ya faye katile saba faraka fadalla dhalika ni nya yiranna ala annahu yanbaghi lil insani yawm al-jum'a ko akaka hada madenye juma don an yatatahhara wal muradu bi jarika al-iqtisalu akaka hada made juma do ki yere sene en kore munye kiko li anna qusulul jum'atu wajibun parce que juma koli ye wajibi de wa ya sam man lam yaqtasiru illa li darura mogo be junubu soro ke min ni ba fe kata juma la juma do ni ma ko ibe junubu soro fonna ya soro darura de yibali koli la nin fule don ka ka kuma do de iya do juma koli sosoli bala don ka ni nyogonce kuma fula bala don ka ba fancama komi majhabin nani don ka ba fancama wulu tara ko juma koli ye sunna de ubu kadellake munye derila chama adoye ya ayyuhallazina amanu janudiya lisalati min yawmil jum'at fashawla zikrillahi wa zaru libayya ukadella tayro kira jumae ko ala ko mu'minun ni salli wala juma do aye sanni fere bila
akata jumala ko ala ma koli fo ko aya in kono ko koli ma fo ko ala ko akata juma de la ani hadisa do ko ciden ko man tawadda yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mati wa man ightasala fa ghusluhu huwa afdal ko ciden ko juma do ni mo min ye salliji takata jumala a afule anyana ni kora ko koli de kany anu ka hadisa do yedde la ka hadisa do ko ciden ko man tawadda yawm al-jum'ati fa hasana al-wudu'a summa atali jum'a ni hadisa na cogo dola ko ciden ko ni mo min ye sallijita juma don o ko fe ina na jumala imam mo fula fara ka bo nyogona iye fen salli ala ye min no ya iye ko kata juma ko juma wala la bi ka junubu yafa ko hadisa fana ko ciden ye salliji de fo ko ciden ma koli fo ala kul hajjam doni ke ba fan jaman baka ko juma koli ko sunna de do mais doni ke ba do baka ko wajibi de do ulama ul muashirina an ka wakati doni ke ba be munun do ko wajibi do Sheikh Albani baka ko juma koli wajibi Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah ale baka de ko juma koli wajibi o de ya to ya ka wajibi fo aka sarhu kono ya munun baka ko juma koli wajibi de ale yulu dode ko juma koli wajibi de ko ni mo min ma juma koli ke ko ibe junubu soro parce que wulu fana yuka de lay ke munye ya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala qusulul jumu'ati wajibu ala kulli muhtalim ufana kaddele la fule ko ciden ko juma koli wajibi de balighu be ka muhtalim ko re munye ce mi shugura konni muso jera sogo in kono isi wora ko ni muso jora la wajibi orela ibalighu yara bo ko ciden ko juma koli wajibi de balighu ka ulo fana kaddele ninde me jamhuru chama min ko juma koli sunna uyenni jabi ko wajibi min fulene ko akoro de ko juma koli sunna ka gele ko sunna gele ni mutaakid ko wajibin kore de ka gele yayka ko paske ko ewa mumba bo wajibi yala kunni hadisan na chogo min fulene ni wajiba la kulli muhtalimi ko afora ka fara hadisain ka kunni mugomi ni kasa jalanki yirela iyi gesheke ko wajibi fule ka fo geshe fora kasa jalan ko fora ko ulo fana te wajibiye ko obayira ko li fana te wajibiye ko wajibi min fora hadisa kono ko akoro de dro asunna ka gele ika sunna gele ndo ika munun ko wajibi to yenni hadisa jabi ni ode munun fana ko wajibi da ko min yemmin fo buno semino albani nunu o ko cide nyere ay mogote arabu kando ka cide mbo ay arabu kan gele nde fo ko kusulul jumatu wajibu ala kulli muhtalimin ko ambo yele macogodi ambo yele macogodi ko bo wajibi ka aya ka kuma gelende fo ko juma koli ye wajibi de balighu ka ambo yele macogodi ko ciden kante wajibi ma da kambe sunna gelende ma wala wode ya to do fana ko juma koli wajibi buno semini tumbode ka wode ya to haraka kalande ko nkabba hasure la kakkalande unyar ko buno sumin ko juma koli tun ka gela ma ko sobe ko nene nana saudiya tugo teta juma labara na mako har na be jide kalaya ateta juma labara na mako parce que le bolo wajibi do ni ma ke be junubu de sorofoni darura ya anni ala kulli balighi ko hadisa illa nyine munye ko be balighu kelen ka fa kullu balighu yati ila